Jamana sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nga baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima Bolomafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ moto ani katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka segin kow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Maduna Sosɔgɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanitigiw ma aw minnu bɛ n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolomafɛn ninnu ma bugunatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni nga aw ka sɛbɛnkow bila sen ka joona yaasa ka se k'aw ka bolomafɛnw ka olu bugunatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolomafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataniw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn Mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka ni maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolomafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka faso kanu na Agence Dunia Travers Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la
dumuni lakika sanuma u bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers étudiants, nouveaux bacheliers, professionnels du secteur public et privé, l'Université africaine franco-arabe UPAFA a le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuel est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuel est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossiers liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État, conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Alamisa ye juye kalo tile 27 san 2026 fala ye biya san 3 ye an taara kayikaw fɛ yen min ye kayi ndulati terrain ka taa ale kurakurali dayɛlɛli kɛ terrain an yɛrɛ ka terrain ko in kibaru a bɛ yen de an taara terrain fana kɛ a don min ye kayi sandare wa kayi jema de sandare an y'o fana biriki fɔlɔ o fɛn fɔlɔ da ko baara kan ka se ka daminɛ min ye bi ye o y'o san 3 ye sɔgɔma in na
anga babu bitana yin non sombugu ka fe falai bangoni jalakoroji aleni dabani ulumunu sraka nga dla sradla ni senfesa so chili damne na falai anga kuma noe ka fo anazer mawye falai ku yo komi damne kama laba ula ku joko kurade ze ku ji akofe bolla barakela o ka se ka ulu dege kalanse mini ANP o sigi senga o kurmo karli fana kera premier ministre ka barakelo la sa femme be na fama ko AGFO ni ale de ka bara e ka bololo wala ngata ka ta mali fantan nani bela jide fa te yoro munu na falai ale ni école so ministre yu bolo du nyama komi ye faso ka école so ye ko na bololo sigi a bela jide ko na wifi AGFO che ka kuma ko nyande nyamada ambe volume nyuma nyini na folo ale be nyande nyamada kuma na falai anati nyanye de aka volume nye folo yani nyante nyamada akoni dagadi jamana kalanso la falai parce que bina ta kene munun sigi kalanso kono bololo koni a soju de bina na ke oye kere ye kalan faso ga kalanso bela jele kono lycée ani enseignement professionnel ko nana na ala sona ma bara mingarana onyefo banambaka fe demiseni ba kemewe demiseni ba bi woroni ko oluka nga ba bi woroni saba olu bolo ka nga ci falai o bolo ci bara damne na kay kaw ga jakulu mun sigre no saka sanji kumbeli bara ke olu e wuli ka joke ya ira sako fo sefa war million bi oro ni woro magobe odila ka saka bara nke ngamun goshira bela jelen ki bolo bla jufala falai hospital di Mali bi faso ga dokotoro so la ale keleno nyante nyamada e ka sawa ke munye minamu mu fe no fa ko irem falai na le koni ye koni fefe bi farukolo la aba bana sebe da keneka nga bara be ira min kona na chogo min ana dola an la ba ga hagato comme que dimi bana be mamunu na falai ulu fana ga nyema o ye nyan soro bajalo fe ni bajalo mana fere mun bobolo ministry aye ulame jamana be sega minge ko fo uye minye ambalma muso do no Aisata Kante ale kuntara tunga fe falai tunga nyiri ngana bela jele ko fe ako foite segi sobo bia kala no kan na ko foro babi kai ka ofe kalo milongele o yaga tuno kan noy ana aleka bara onye fo mawye o sraga sigi senga tugo mina senagota na srafe alsa anzigile do kan noko kono falai samya ji kon mega jigi sat le fly na yoro chama na mako ko jibi ga jigi nga noko de tika sega ye sanga ofe president ko la kupu falai ta ko flana mi daduye ale ibulu fakato ana sanga ulame sabula santoro ani karantela kona na beni kirenya chefo ni kambe dugutigila kawo alenu dugudo ni nyanche obaka so ko chama mega sinsin bi aywa ango kunungo ngo lamini yamali dogori mbulo mama ka kubula falai barsa mawya angeru ni lamini dogoni ni kubu chama ano fana yira mawla kunungo fana mi kai kawo fe bolochi mbesena uluka bolochi do falai ngabe manivine kisi uluka bana ale toroma ko fo mawye u ka sega o famia kunungo la sela hunya ale fana fo na simiye kai ka chama fala ko ulu erede ka ke problem e kai bi ulu fato de bo mawye ma tla folo yoro ko ni baga ngoni aka gele ulu fato de chale do o de ka problem e bibi na ngamiye bolo chinye ulu chugu ku katanu ka ulu bulo ga ci yasa dugudo musaga la kana chugu mina kai marabulo ale konna na niye ando ngai sogoma ina kabela jele fo kabela jele wala mando ana jarabia falai keta aninere ana la seluka o masisa Dugubla ka sala da wuliye ango alamsa me kuma di mama falai bonyani karama kona na mimbu kunu kanche ka fo jabana marabawiye ka fo sigida mawiye ka fo anere fana ni nyanche amesaka lafia chugomi bi muso folo mingera prefe anga jamana kono no e kaja funa maiga e aleka kuma be talike ame fe munundu ani jamana munun bolo be nyamolo anga jago ko be chugodi ay fen chaman fo
nga bita amena na onyeshi kerengrene la sani fero ko be chugodi anga sugu be chugodi anyere be chugodi anande me bawo be chugodi falai kaja fune anga jeka alela me biso madaina Alassane Diallo je reviens abe barala technocrate dama nimbe gouvernement kono ulu kan ka se ka udoro fa autorité u demenina jamana boli la nokola ni ulu ka bara u nyana mo dusube mada furuku obidabla minan do bi kan importer malabi u ka lajɛ n'an partenaire chinois do u kana an ka mali kɛ sugu ye an ye faransi gɛn k'u bɛ nana mana biri an kunna faransi ma an wajibi k'u ka marchandises san bi chinois kɛlen ka sugu fa mɔgɔ si ka minan tɛ jate u ka minan qualité tɛ kan ka sɛgɛsɛgɛ a bɛ min se mɔgɔ ma mɔgɔ t'a dɔn fɛn dɔ ye ne y'a ye télé kɔfɛ télé dɔ la i bɛ bɔra ka produit dɔw yira ko partenaire nana n'o ye k'o ka ɲi burkinabɛw ma k'ale y'a kɔlɔsi o produit ninnu bɛ burkinabɛw la sunɔgɔ duguw ka fɛrɛw ma tagalen ɲɛfɛ a bɛ galabu kari sunɔgɔ barika la a bɛ misikulu ni nɛriw kunkolo ni cerveau a b'a bali ka raisonner produit minnu bɛ kan ka vente en ligne min kɛ nin fura in ta nin ka ɲi ma nin fura in ta nin ka ɲi ma o ko bɛ cogo di américain bɛ an yiriwali fɛ wa ne fɛ diɲɛ an ka farafin jamana continent bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan jugu belebele fila min bɛ an na o ye américain ni chinois ye olu jɛlen bɛ ko caman na an tɛ kan k'o jate sɔni chinois kana n'an ka produits ye an ka denmisɛnnin minnu b'u ka jamana na u t'u dege u ka usines kɔnɔ baara la wa u yɛrɛ ka na an ka produits kɛ k'an ka baaraw kɛ malo ye mana ye lait concentré sucré ye mana ye pâte dentifrice bɛ kan ka an bɛɛ ɲiw kari Blaise Compaoré y'u gɛn san dɔ la ko san kelen kɔnɔ ko cancer de dents de gencives ye Burkina bɛ 40 ni kɔ minɛ denmisɛnnin jama la n'o bɛ anw fɛ yan anw bɛ kan k'a fɛngɛ an ɲu bɛ kari an ɲu bɛ dimi an t'a ju dɔn an t'a kun dɔn n'an b'an sen bila duguma yala dɔw ta tɛna na juguya ni faransi ta ye wa k'u ka importation lajɛ u ka qualitéw lajɛ u k'a fɔ u ka gouvernement faama ye ni président ko tuma min na an ni mɔgɔw ka di o tuma de u ka kan k'an dege dɔnkilida tɛ u ka langue mɛnni tɛ n'an ye chinois mɛn a tɛ foyi ɲɛ an ye ni an tɛ se ka kalan kɛ chinois dun i mana taa étudiant la i bɛ 1 an d'apprentissage kɛ kabini musa tile la an ka maliyɛnw bɛ taa kalan na u ka an dege u ka baara kɛcogow la occidentaux y'u ka usines transféré Chine ka taa chinois dege u yɛrɛ ye u ka usines wɛrɛw dilan u fana bɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ u kana u yɛrɛ kana bɔ u kana n'u ka usines ye u kana n'u ka bolola baarakɛyɔrɔw ye u kana an ka mɔgɔw dege n'u tɛ fɛ an ka mɔgɔw ka taa daga u bara mais an bɛ taabolo min kan an tɛ yiriwa wa u b'a cɛ ka na kɛ an kan yan an tɛ se ka fɛn fɔ bari an yɛrɛ ka opérateur économique de bɛ jɛn n'a sanni ye ka n'a feere an kunna Kasimu nin haminako dama dama in
i b'i kɔrɔmuso dɔn n b'o de da i tulo kan k'a ɲini fɛ i ka an dɛmɛ an bɛɛ de bɛ kulu kelen kɔnɔ an fana ka ninnu ɲɛmɔgɔw lasɔmi u ka bɔ erreur dɔw kɔnɔ erreur min mɔgɔw b'a kolokolo k'u bila a la olu tigila mɔgɔ yɛrɛw ka intérêt kama ala ka an dɛmɛ ka hakili ɲuman d'an ma wari bɛ minnu bolo u k'a dɔn wari bɛ ban n'i ye wari ɲini bila ala ɲini ɲɛ i laban laban i bɛ laban ale ala de kɔrɔ i k'a dɔn yan n'o don cɛ i ka kan ka miiri ko alahu subhanahu wa taala de i kɛ nafolotigi ka tɛmɛ tɔw kan ala k'o hakili ɲuman d'u ma ala k'o hakili ɲuman na opérateur économique nafolobatigi joli joli salen kɔ an ka bamakɔ kɔnɔ yan n'u denw ni u ka nafolo buruja waritigiya tɛ mɔgɔ ka du kɛ banna ye k'i ka sini i denw ka avenir dilan denw ka avenir bɛ ala subhanahu wa taala de bolo ale de b'a ka min ka di cogo min ka d'a ye waati min ka d'a ye o kɔnɔ mɔgɔw kan k'u hakili to u ka kɛtaw n'u ka fɔtaw la i Tarawele ala k'aw bolo ma aw ka baara la ala ka si ni kɛnɛya d'aw ma ka labanko ɲuman k'an ye ala ka lakanaw sabati ka taa ni ka seginw jiidi k'a kɛ taa ni ka segin kunnandi ye min bɛ hɛrɛ dɔrɔn de se an n'aw ma ka tile yɛrɛ d'an ma i Tarawele ko n bɛ bɛɛ fo. Falaye ko digin da yin da nayi nani ma min fo bamanye ko la adoma la daga ya fo kaja funa ba fo Amadou Toumani Touré de dana da ka ke préfet ka bla ka ta bla Falaye bla ka ko atetema ka ye min bla kana olu fe ko musote ko chedo chesiri ni timinanja ani baraw ke chuko nyuma Falaye ni mebe bo muna Falaye lamo ka funa nunu la mona sra mun fɛ fila tun tɛ Falaye wari bɛ d'i ma k'i ka mara i fa fɛ n'a y'i wele kana n'a ye o b'a sɔrɔ a ye billet bɛɛ numéro ta a b'a lajɛ ni e ye dɔ fosi ka dɔ bila a nɔ na danaya tɛ se ka k'e kan tuguni Falaye dubaw kɔnɔna na kabilaw kɔnɔna na bamakɔkaw tulo bɛ an na n'e kungo ko hali e bɛ kinkuntigiya fɛ Falaye fo ka t'e sa e t'o sɔrɔ tuguni maaw de bɛ wuli ka s'i ma karisa e ni nin ka kan an bɛna i bila nin kunna nka n'i bolo ɲɛsin fɛn fɛn ma kuma Bamakɔ yan e bɔr'o la pewu e t'o sɔrɔ a ko bɛ cogo di bi an ka hakili to an ka duw la an ka hakili to an yɛrɛ la Falaye sekɔrɔ sigi sebugu sigi ani segu sigi a fɛn bɛɛ lajɛlen tɛ se ka lakali dɛ lamɔ de y'a kɛ n'i ye duba o duba ye Falaye k'a sinsinra musow y'u jeniyɔrɔ de fi a kɔnɔna na fanga ka fangaya bɛɛ lajɛlen a sinsin bere musow de Falaye nka o musow fana tun tɛ fila fɔ o tɛ nabara kɛ dɛ fana tun ye muso tilennenw de ye an ka dugawu kɛ halisa ala ka kajafuna ɲɔgɔnnaw mɛn an kɔrɔ sɔgɔma in na n'an ni grand sœur tilara an bɛ jigin Bamakɔ kɔnɔ Falaye don bɛ n'a dugujɛ k'a tɛ wa bi sɔgɔmada in na ko maa minnu ka so bɛ sirabada la Falaye ko n'u a fɔra ko goudron bɛna jɔ ka bɔ Bangɔni Jalakɔrɔji Safo Dabani ka taa se Nɔnsɔnbugu ma ko layidu kun duuru ma ka bɔ ko juillet kalo tile 22 k'u kan ka wuli wulili in senfɛ sa a ɲini n'u fɛ minisiriso min bɛ dugukoloko kunna ka bolofara min bɛ yen k'u ka taa ye ka t'u tɔgɔ sɛbɛnnen don ka t'u ka musakaw n'u ka kow bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan maa 573 o de kun salola urbanisme maaw fɛ Falaye Mahamadu Wɔlɔgɛm ale ko ko nin waati in na ko min ye maa 430 olu sera ka olu de tɔgɔ sɔrɔ u n'olu ye bɛnkan sigi sen kelen kan o fana na maa 100 sira in labilabaliya ale ni so minnu jɔlen don
wa ko don nataw la k'olu ka minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛna jigi kɛnɛ kan yaasa baara bɛ se ka teliya. Bamakɔ kɔnɔna na Anazɛri ale tun ye ngamu gosi ko min ye Bamakɔ bɔlɔnkɔnɔnaw ye sa ko u na olu sahanu k'olu jɛya pewu maa minnu bɛ kɛrɛdaw fɛ fala k'olu ka se ka wuli ka bɔ yen. Baara in kun sulu salala anw yɛrɛ kun y'a f'u ɲɛna n k'a ma bɔ kari la ka ntɛnɛn sɔrɔ nka kun na sini ko u jiginna bɔlɔnw kɔnɔ tuguni k'a daminɛ sa Gondol ni ti yɛrɛ dɔn a fɔ Bamakɔ kura yɔrɔ min bɛ yen ni o ye place MVC fanfɛla ye fala ye yen yɔrɔ la k'a daminɛ ka na Dibidani na Amdalayi Bajala ani Bolibana u y'olu karew minɛ wa ko waleya ɲɔgɔnna fana bɛna sigi marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na yaasa maaw ka taa ni ka sigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Jean-Élisée Dawu wolomasiri taw ka dagatigi ko k'a da duguden bɛɛ lajɛlen tulo ka sa ko min y'an ka sɔrɔdasiw ye u ka baara bɛ sen na u n'u dɛmɛbaaw fala ye min ye nin kalo in tile 21 wulikajɔ dɔ kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidali marabolo la yɔrɔ belebeleba 4 tun bɛ yen min ye Bamakɔ ka wale kabaw kun kɛlen don ka t'u fɛnsɛn ye kosɛbɛ usine ni FLA maaw k'u ye gɔni kɛ olu kan mobili minnu tun b'u bolo ani kɛlɛkɛminɛn kun b'olu bolo sa k'olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni kɔlɔsiliw ni jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ armée ale ye se sɔrɔ o yɔrɔ in na ye fala ye fan wɛrɛ fana fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye kɔnsanbugukaw ka kungokolon fanda manda kɔnɔna na Jijeni kilomɛtiri 40 o b'a ni Jijeni dugu cɛ Bamakɔ ka wale kabaw kun kɛlen don k'u daga yɔrɔ ye minɛnw caman ni kɛlɛkɛcɛw caman kun b'u bolo ye ta kɛra yen fana na kunna siningo a yɛrɛ sa k'a fɔ minɛn giriman fɛn kun b'u bolo sa n'u kun kɛlen don k'u bɔlɔ don ye kosɛbɛ olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni na maa minnu bɛ yen n'u de dugumacɛw ye olu ye wasa don maaw la maa minnu ko k'u b'u senfa armée kɔni bɛ nin baara in de la sa Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna cɛsiri ni timinandiya la n'a dɛmɛbaga jɛkulu n'o ye Rusilakaw ye wa k'u b'a ɲini anw dugudenw fɛ sa dɛmɛ ni cɛsiri ni wulikajɔ an k'o sinsin ka ɲɛsin wolomasiri tabaw ma ko n'an bɛnna an bɛ se sɛbɛn in ale fasirila Jean-Élisée Dawu ale fɛ. Minisiriso min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye maaw bisimila maa minnu an b'a ɲini ala b'a fɔ ka hakɛ to fala ye olu ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don kɔmɔkili ale furakɛli ma bana bɛ tɛ a b'a fɔ ma ko insuffisance rénale olu maaw de don fala ye a bamanankan de ye nin ye dɛ an bɛ bɛ hakɛ to ɲini maaw fɛ. Colonel Major Asaba Jalo ale ye nin jɛkulu maaw u bisimila u ka tɔn ɲɛmaaba fala ye fasadimi falakadimi ale ni banajugu bɛ maa la sa ko yaasa u kana u n'a ka kuma ɲɔgɔnya u y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛ jamana ɲɛmaaw fo bi fala ye dialyse ale yɔrɔ bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔ nka olu ka jɛkulu mago bɛ minɛn minnu ni fɛɛrɛ minnu bɛ yen bi n'u bɛ se ka to u bɛ se ka baara ninnu kɛ hukumu minnu kɔnɔna na u ka se ka ɲɛfɔ u ye a ka d'u ye fana ɲɛmaaw k'a to bana min bɛ yen bi n'o ye nin bana cɛjugu ye fala ye k'a bɛ ka caya kunbɛli ka kɛ denmisɛnninw fana ka fanfɛla la sabula u ye lakɔlɔsili kɛ k'a yira k'a fɔ bana cɛjugu in n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ a kun bɛ ɲini kana kɛ maakɔrɔba bana b'a fɔ ko cɛkɔrɔba bana don fala ye a bɔr'o la han 30 kana se 40 ma 100 sara la 60 denmisɛnninw a b'olu la bi fala ye fɛn tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ koyi denmisɛnnin san 20 ka taa se san 40 ma fala ye olu caman bɛ yɛlɛmabila min na fura fɛn mana sɔrɔ u b'o min u b'o kunu u b'o ta u b'o min k'o de kɔlɔlɔ ye nin ye wa o la sa yaasa ka se ka kɛnɛya sinsin min ye nin bana kunbɛbaaw ye sa olu ko sa ko ka fɛɛrɛ to sigi sen kan min b'a to maa minnu b'a daminɛ san 20 na ka taa se san 40 ma u ka sɛgɛsɛgɛli sigi olu ka bolo ka fala ye min ye denmisɛnninlakaw fana ye olu fana ka se ka sɛgɛsɛgɛ Asaba Jalo ko k'a ye nin kuma bɛɛ mɛn nin fɛɛrɛ fɛn fɛn sigilen filɛ nin ye a tɛ se ka kɛ olu yɛrɛ kɔ u ka jɛ u ka hakili jagabɔ sinsin hali bi minisiriso kɔni bɛ yen a bɛ se ka ɲɛ cogo o cogo ale colonel major ale sigikun ye o ye sabula bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye u ye min fɔ baara na kɛ o cogo la yaasa dugudenw ka se ka lafiya wala ye n'an bɔra yen an bɛ taa hôpital du Mali ale kɔnɔna na bi Bamakɔ Mali yɛrɛ n'a ka di ye i b'a fɔ ko dɔgɔtɔrɔso min ni furakɛlikɛyɔrɔ minɛn b'a bolo bi n'a tɛ dɔgɔtɔrɔso kɛ faso ta si kɔnɔna na bi o ye hôpital du Mali ye fala ye bana in yɛrɛ furakɛ minɛn yɛrɛ tɔgɔ ye mun ye ko IREM i b'a dɔn k'a fɔ jataw de bɛ nin waati na ani ka maaw lajɛ sɛgɛsɛgɛli sira fɛ an kun bɛ min dɔ fɔlɔ ka taa ni sen ko ka arajo k'a la fala ye arajo kɛrɛfɛ a nana ye k'a fɔ subahana mansinw olu sangalama cilen don bi o la sa u ye IREM kɔni ale sinsin kosɛbɛ hôpital du Mali kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ Mali ni Chinois ka bolo di ɲɔgɔn ma dɔgɔtɔrɔso de ye ale ye min ye hôpital du Mali ye ale yɛrɛ kɔni bilama jata ko la furakɛliko ta nasira fɛ faso ka dɔgɔtɔrɔso tɛ bi min b'ale sanfɛ an ka yan ba bolo fanfɛla in fɛ fala ye kalandenw fana bɛ taa kalan k'a kɔnɔ cogo min n'a bɛ fɔ ma ko CHU centre universitaire o do hospitalier universitaire do cogo min na min ye kɛnɛya fana labanw o minɛnw o sabatili o fana bɛ a kɔnɔna na hôpital du Mali yɛrɛ fala n'a ka di ye
n'i taara dɛbɛ fɛnsɛ kuru kɔnɔ fa bɛɛ lajɛlen jɛlen ala ni Seydou Musa Traoré service social ɲɛma o y'ale ka baara ye maaw tɔbɔtɔko ɲuman n'u labɛn u kunbɛ ko ɲuman a fɔ hôpital du Mali bi na o kɛlen don ka ni minɛn min sɔrɔ fala ye professeur Modi Ablaye Kamara a ɲɛmaaya bɛ ale de bolo a ko ntɛnɛn doyaw fɛ fala ye ale ka yɔrɔ de bi minɛ ka fa tew u nana ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ko irɛmu sabula bana donna i farisogo fa o fan n'i donna ale machine kɔnɔ ka ban fala a b'a fɔ ko fala ti sunɔgɔ de a b'o ye k'o yira yɔrɔnin kelen n'a ye jaralakaw minɛ a b'a fɔ k'olu nisɔndiya ko tile 2 in na ko k'olu ka nisɔngoya jate minɛ u bolo u bɛ se ka nisɔndiya to a b'o fana yɔrɔ yira u la u bɛ t'o furaw ta fala ye nka ɲɔ bɛ ɲɔbugu professeur Kamara ko ta k'an b'a la dɛ fala ye yɔrɔ tɔw la 40,000 don olu ta kɛlen don 20,000 ani 40,000 ye o la sa yaasa bɛɛ lajɛlen ka se k'i sago sɔrɔ jama bɛ se ka taa don o don hôpital du Mali la ko nana ko kan ka IRM kɛ fala ye u y'a kɛ mun ye u bɛ maa 10 da tile o tile nka min ye u sɛgɛn n'a fɔra sa ko jaralakaw ka na ntɛnɛn u b'a fɔ k'olu ɲinɛna u bɛ se ka n'u jɔ tarata ten ko olu filɛ nin dɔgɔtɔrɔ ko k'a tɛ kɛ ten n'i ye don min layidu ta i kana o don sabula a b'a to maa wɛrɛ bɛ bila i nɔ na nɔ tɛ bana kunbɛn fura in a ka ɲi kosɛbɛ sabula ale bɛ bana ye farisogo fan 14 bɛɛ lajɛlen n'i donna a kɔnɔ nka u y'a yira sa k'a fɔ ko u ye fɛɛrɛ sigi sen kan kabini san 2004 ni nin ko nana sigi sen kan u yɛrɛ nana ye sa k'a fɔ ko furakɛli bɛ kɛ 20,000 ani 50,000 don fala ye tɔw ta ye 40,000 ye olu ta ye 20,000 ani 50,000 ye professeur Modi ka kuma o ye maa 10 de bɛ taa tile o tile nka gɛlɛya m'u la sa o ye k'a fɔ maaw de kɔni tɛna u nadon na fiyewu k'a fɔ ko karisa ninnu nana k'u ye rendez-vous ta ko nin don in k'u k'a kana wa o jama ka dɔgɔ o la sa k'u b'a ɲini maaw fɛ u ka olu ko yɔrɔ ninnu faamu min ye professeur Kamara ye a y'a sinsin min fana ka fala ye olu bɛ k'u se bɛ kɛ bi minɛn ninnu kana bin gɛlɛya kɔnɔna na o la sa ɲɛmaaw kɔni ye fɛɛrɛw sigi sen kan olu yɛrɛ fana ye fɛɛrɛ wɛrɛw sigi sen kan min b'a to ni minɛn ninnu nana kɛ banfɛn ye fala ye u bɛ se ka sigisoro sɔrɔ a la cogo min na o la sa san 2024 tɛmɛnen na fala ye Asaba Jalo a y'i tɛgɛ fa k'a to han a maɲɔgɔlɔ minɛn fɛn fɛn bɛ yen n'a nana gɛlɛya sɔrɔ ani maa minnu kan ka kalan kɛ olu fana labɛnniw daminɛ yaasa baara in a kana jɔ fiyewu professeur Kamara ko ten a ko bi ale yɛrɛ bɛ se ka min fɔ o ye maaw ye maa minnu bɛ yen n'olu kan ka taa nin ko in kalan kɛ sabula olu minnu filɛ nin ala nin a ka ɲi maa wɛrɛ ka far'u kan wa min ye don nataw la fana fala ye bana tɛna na kɛ yen tuguni n'i donna IRM kɔnɔ ko a t'i ye o la sa machine kelen kɔni don bi nka a ka d'olu ye ni ɲɔgɔnna ka caya wa i b'a dɔn min na mɔgɔ bɛ ka girin-girin hôpital sɔrɔdasiw ka dɔgɔtɔrɔso ka ban fala ye ni ɲɔgɔnna 10 de bɛna sigi yen min filɛ Banakɔrɔ nin ye ka Sadio to balo la an n'a taara ye fala ye IRM 10 de bɛna sigi yen yɔrɔ o kɔnɔna kɔnɔ an tɛ taa aran jɔ tuguni an ka dugawu kɛ min ye kɛnɛya foyi tɛ ale bɔ a ka se ka sigi sen kelen kan kunun ko premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la jɛkulu b'an ka jamana kɔnɔ n'ale kan ka bɔlɔlɔ walankata Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na yɔrɔ minnu bɛ yen ni bɔlɔlɔko gɛlɛya bɛ yen bi n'a bɛ fɔ ma ko AGFO fala ye ale ni ministre min bɛ bolola baara ni baara dege kunna ka taa se ministre min bɛ kalanko kunna olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka sɛbɛn 2 ka tɛgɛnɔ bila kɛ o la sɛbɛn fɔlɔ in bɛ tali kɛ min na sa Mali kalanso camancɛ kalanso ni sanayɛlɛ kalanso olu bɛɛ lajɛlen san 4 nata in kɔnɔna na bɔlɔlɔ ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye olu kɔnɔna na wifi tigɛbali o ka se ka sɔrɔ kalanso minnu bɛ camancɛ kalanso la n'o o ye professionnels ye baara dege kalanso kɔnɔna na fala ye lycée olu fana bɛ a la ko jamanakuntigi kalekan de ye nin ye min ye faso ka kalansow ye bɔlɔlɔ ka se ka sɔrɔ ye baaraw ka nɔgɔya sabula min ye ko caman yɛlɛmatɔ don bɔlɔlɔ kan baara filanan min kɛra ni tɛgɛnɔ bilar'o la o ye bolola baara ministre ale ni baara dege ministre ye an yɛrɛ kɔrɔmuso Umu Sali Sɛki fala ye ale fana ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn na sabula sɛbɛn min na to min ye yɔrɔba minnu bɛ yen n'u b'olu bolo bi ni kalansow don ni kalanyɔrɔw don olu bɛ se cogo min na ka ni minɛn ninnu sɔrɔ sabula diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi fala ye fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa bɔlɔlɔ sanfɛ a ɲuman sɔrɔli ka se ka baara kɛ n'a ye ko o de ka gɛlɛn tɛgɛnɔ bila sɛbɛn senfɛ sa min ye AGFO directeur ba ye ni o ye Balobo Sise ye a ka kuma kɔnɔna na a ko k'olu b'a fɛ ka kunfinya kɛlɛ de maanifin yɛrɛ ka se ka k'i yɛrɛ ye bɔlɔlɔ sanfɛ ka se ka baaraw kɛ fala ye k'o ti o man ka kɛ ko ye ko min bɛ maa dabali ban bi han ko diɲɛ yɛrɛ taasira de don
balo boya yira fana k'a fɔ ko don nataw la ko olu kan ka sefa wari miliyari 17 de don yaasa ka se ka nin ko ninnu kɛ kalanso ninnu kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na ka minɛn ninnu sɔrɔ wa min ye bɔlɔlɔ dɔrɔn nali tɛ dɛ Fala ye minɛnw de fana bɛna na di sabula n'i ye kalanso in sigi o kalanso sigi bi bɔlɔlɔ sɔrɔ yɔrɔ de bɛna na taa sigi a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i n'a fɔ Kalabankurakaw ta min jɔlen filɛ n'o bɛna na ban sɔɔni o ɲɔgɔnna de bɛna na kɛ lycéew bɛɛ la jamana ka lycée bɛɛ la ani bololabaara bɛ kalan yɔrɔ min na olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a ko o tɛna na bɔlɔlɔ dɔrɔn di dɛ a minɛnw n'a maɲɔgɔnw n'a a fɛn tɔw bɛɛ lajɛlen u bɛna olu de fara ɲɔgɔn kan ka se ka connexion sigi sen kan nka k'a kana kɛ denmisɛnninw ɲɛna k'u bɛ taa u ka jeux n'u ka fɛn girikaraw kɛ yɛrɛ Fala minɛn minnu bɛna na bila a kɔnɔ n'i ti kalan sira fɛ a b'a fɔ ko karisa ko wuli ka bɔ yen k'a fɔ ko komi misi ninnu dara so nin kɔni an ka taa an filɛ tigi fiyɛ an ka jeux ni video k'a la k'o fɛn tɛ dɛ a ordinateur b'a f'i ɲɛna kaki nin tɛ se ka don u b'a f'i ɲɛna fana nin baara tɛ se ka kɛ yan i mana nin kama n'i b'i ta fɛ i ta sigi i ka telefɔni kan nka min ye faso ta ye dankun b'o la danyɔrɔw b'o la k'o ka fɔ denmisɛnninw ye kabini sisan sabula dɔw bɛ yen olu tɛ dɛsɛ ko fosi la i yɛrɛ ka kuma u bɛ taa a cɛ kɛ wa k'a mun de u bɛ don a kɔnɔ k'a banugu bɛ bɔ ka taa a nogo bɔ k'a d'a ma yɔrɔnin kelen musaka dun de bɛ ka don a la ko bɛɛ lajɛlen k'o faamuya Umu Sali Sɛk ale ko bolonɔ bilara nin sɛbɛn min na nin ye Fala ye a bɛna n'a to min ye kalanso minnu bɛ yen n'o ye bololabala kalanso ye don o don n'ale taara o yɔrɔw la u b'a fɔ ko maramu nin de b'an cɛ k'o kuma na ban pewu don o don bɔlɔlɔ t'an fɛ o de y'a to nin baara in ma se ka ban an ka nin ɲinini ma se ka sen sɔrɔ Umu Sali Sɛk ko nin y'o bannen ye kalan minisiri n'o ye Amadu Sisa bannen ye a ko ale ka nisɔndiya barika ka bon sabula ale taara Kalabankaw ta lajɛ ka ban ale ye min ye nin bolodi ɲɔgɔnma in Fala ye hali duguma kalansow ka don a la han sabula diɲɛ bɛ ka taa sira min fɛ bi ka bɔ ka taa baara ɲini tuguni o banna diɲɛ fan caman fɛ i tilara i ɲɛsi baara ma directement ko o de bɛ yen o la ni denmisɛnninw kalanna la duguma camancɛ kalanso a b'a baara tɔ nɔgɔya u bolo ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko ka jamana ɲɛmaaw fo min ye école karamɔgɔ ni école maître ye Fala ye k'olu fana kalanna kɛ olu fana kunna han physique chimie monsieur n'a ka physique chimie ya bɛɛ ordinateur n'an ka monsieur fo yan n'o ye Bakari Tarawele assurance don o don sɔgɔma n b'a ye farikolo ɲɛnajɛ la min ye Zerni sira la Fala ye ale tun bɛ histoire zo de k'an kunna Balabugu école la n'a ye fɛn da aw ma tɔgɔ ye di n'a ye devoir d'aw ma ka question bila tableau la a b'a fɔ ko k'a jaabi minute 5 mana ban a b'a fɔ ale t'a fɔ ko i kana sɛbɛnni kɛ dɛ a b'a fɔ k'i ka bigi de bila n'i bɛ se ka sɛbɛnni kɛ ni fɛn wɛrɛ i ka sɛbɛnni kɛ n'o ye a b'a fɔ ko poser les bics mais a b'a tila k'a fara kan ko je n'ai pas dit de cesser d'écrire j'ai dit de poser les bics Bakari Tarawele assurance ndolatiraba don farikolo ɲɛnajɛ o kanubaba don min ye premier ministre ye Fala ye a ko min ye ŋunu tɛ san sɔrɔ jugu kɔ ko nin min sigilen filɛ sen kan nin ye jamana yɛrɛ de ka labɛnw don ani koba minnu ni jamanakuntigi y'a laɲini ta bɛɛ lajɛlen ye Sikaso Fala ye k'a tɛ se ka taa nin ɲɛbila baara ninnu kɔ denmisɛnw mana bɔ a la anw balikuw fana an fana taw bɛnale don nataw la Ablaye Mayiga ko bɛɛ k'i labɛn Fala ye olu ka laɲini ye min ye maliden caman ka se ka bɔlɔlɔ sɔrɔ wa o la sa fɛɛrɛw fana bɛ ka tigɛ an fana ka bɔlɔlɔ fana sira ka fangaw bɛ se ka don a la cogo min na o laɲiniw fana kɛlen don AGEFO fɛ sabula ale de fana ye AGEFO conseil d'administration président ye Fala ye AGEFO b'ale de ka yamaruya ale kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa an ka marabolo n'an ka sigidaw kibaruyaw la an b'a daminɛ Kayikaw fɛ yen Fala ye Kayi jɛkulu min sigilen don sa n'o ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don samiyako kunbɛli ma olu y'u ka ɲɔgɔnye kɛ Kayikaw fɛ yen ɲɔgɔnye in senfɛ sa u y'a ye k'a fɔ min ye Kayi yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yaasa ka se ka ɲinan samiyaji kunbɛn $160,060 u mago bɛ o de la yaasa ka ɲamancɛw kɛ ka dingɛw bɔli baaraw sigi sen kan mɔgɔ bɛ se ka sanminɛyɔrɔ ɲɛnɛmaw sɔrɔ cogo min na min ye maa minnu bɛ yen ni sanji kɛra olu degun ye olu sɔrɔ olu ka minɛnw bɛ se ka ta cogo min na k'u lamara ka balo ɲini u ye ani maa minnu fana bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ sa jɛkulu bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma cogo min na hukumu minnu kɔnɔna na protection civile mɔgɔw olu ni dugudenw bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan nin bɛɛ lajɛlen ye ko dugudenw de ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri yaasa musaka in a bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na Kayikaw ka ɲɛmaaw ye Kayikaw fɛ yen an balimamuso dɔ bɛ yen ale seginna ka bɔ Tunkala Fala ye a tɔgɔ ye ko Ayisa Kante ale yɛrɛ ko sa ko ale kɔni taara ji fɛ ka taa ko a ji fɛ ka taa ko in bɛɛ lajɛlen lajɛ koyi min ye sira min ale y'o ta
ale y'a ye k'a fɔ foyi tɛ segin so bɔ o de la sa nin waati laban in na ale segira ka na so ka na lajɛ a bɛ se ka min kɛ a yɛrɛ ye a ko ale segilen wa a mi girin k'i kɛ sɛnɛ kan koyi min ye Kante muso ye a ko ale ye wari falen baaraw de kɛ fala ye min ye wari ciw ye k'olu kɛ o tɔnɔ ka dɔgɔ kosɛbɛ nka a y'o mara dɔɔni yaasa ka se ka i cɛsiri a yɛrɛ ye min ye Ayisata ye bi a ko sa ko musaka mun sɔrɔl'o la ale yɛrɛ y'a lajɛ sa ka yɔrɔ dɔ sɔrɔ sa k'o bin min ye papaye ye o bɛ a bolo nakɔlafɛnw caman bɛ a bolo a ka tɔnɔ o ye $1,000,000 ye a b'o sɔrɔ a ka feere bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a ko ale yɛrɛ gwadomuso ye den 2 b'a bolo min ye baara in ye a n'a teriw n'a balimaw de bɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ wa bi na min ye gwadomusoya ye o tɛ ka foyi tiɲɛ ale ye nakɔ baara in na ale kun taara tunga fɛ nka a y'a ye k'a fɔ tunga fɛlaw la gɛlɛya min b'a la cɛ tɛ dɔn cɛ ye muso tɛ dɔn muso ye bɛɛ lajɛlen b'i cɛsiri i yɛrɛ ye wa n'i ye min sɔrɔ i bɛ se k'i poro o de kan a ko ale ye ko suguya bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka kwaji tigɛ kwaji fana tigɛlen kɔfɛ ale ɲɛna ko ale hɛrɛ dugu jɛra ye fala ye ale y'a ye k'a fɔ hali ale kun ka kwaji ale kun ka kwaji ka degun in o de kun ka fisa ale ma ni ale kɛlen ka kwaji tigɛ ye a ko ale min faamu dɔɔnin sɔrɔlen a ko i cɔn ka segin ka na n faso la yaasa n k'a yira maaw la k'a fɔ ko tunga ta ale tɛ se ka kɛ sira ye sira min kelen bɛ se ka bɛɛ lajɛlen nafa sabula bɛɛ lajɛlen ni garisɛgɛ ni bɛɛ lajɛlen ni dacogo don jabaru masa bolo a seginna ka na fala ye a ye nakɔ in de bi na kɔni a kɛlen don ka fɛɛrɛw sigi sen kan fana yaasa dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na ka se ka halisa tɔnɔkura bɔ Gawokaw fɛ yen ko siman sɔngɔ yɛlɛla han fala ye tɔni kelen k'a tun bɛ fɔlɔ min ye 20,000 ale ni kɔlanga bi a bɛ 40,000 ani 40,000 de la dugudenw y'a yira sa k'a fɔ ko sɔngɔ ka gɛlɛ kosɛbɛ min ye siman sɔrɔli ye ka bɔ Alizeri ni Nizɛrikaw fɛ yen u y'a yira sa ko gɛlɛ de b'o la ko nka ko komi bi na Alizeri kɛra ka daw yɛlɛ ko dɔgɔkun nata in na sa ko b'u sigi siman sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min na sabula Alizeri minɛn kunfɔlɔw ye nali daminɛ Gawokaw olu fɛ yen Banamba an bɛ dugutigi fo n'o ye Nbelenge Sɛnpara ye a n'a ka conseil bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ lajɛlen fo ka Banamana Tɛnkundugu n'a Bolomadadugu bɛɛ lajɛlen fo Nbelenge Sɛnpara sababuya la Bɔrɔnkaw Madina Sagokaw ka taa se Tubakurakaw ma fala ye an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Nbelenge ale kelen sababuya la an ka cɛkɔrɔba ɲuman Banamba denmisɛnnin 60 341 minnu si b'a daminɛ kalo 3 la ka taa se kalo 59 ma olu de bolo k'an ka ci bolociyɔrɔ 24 na baaraw kɔni daminɛna ka ban a kɛ kun ye min ye sa palibana o bɛ se ka kisi o ma cogo n'o ye sumaya ye o labɛnw o baaraw de bɛ senna Banambakaw fɛ yen Yorosokaw fɛ yen kungo la kɔlɔsili jɛkulu ale ye jɛrɛ belebeleba kɛ jɛrɛ in senfɛ sa u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 30 ɲɔgɔnko ye olu nana dugudenw b'a la cogo min dugu marabaw bɛ a la muso jɛkulu ale ni coopérative bɛɛ lajɛlen nana wala in kɛ kun ye sa Yoroso yɛrɛ kungo bɛ se ka lakana cogo min kɔlɔsili bɛ se ka sigi o sanga sa u y'o baaraw boloda min ye fɛɛrɛ in ye sa o yɛrɛ tɔgɔ sa an ka sigida ale ni Tri Aide maaw n'o ye Suissekaw ye olu kɛlen ka musaka di Gawokaw fɛ yen min ye Mali gouvernement ye ale kɔni ye ban di école ban 290 k'o bila ka taa di Gawo Academy ma min ye Academy maaw ye u ye ban ninnu sɔrɔ kalo tile 21 u y'a yira sa k'a fɔ ko minisiriso min bɛ kalanko kunna ko k'a fo min ye ban ninnu ye sa u bɛna di lycéw ale ni bololabaara yɔrɔ minnu bɛ jamana tɔgɔ la Gawo kɔnɔna na k'a di olu bɛɛ lajɛlen ma yaasa u bɛ se ka ban sɔrɔ cogo min na sabula banko gɛlɛya n'o ye école ban ye o kun gɛlɛya bɛ olu la Bafulabekaw fɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnkɔ belebele min ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔ kɔrɔlen ye dugukoloko ta na sira fɛ Buguturukaw fɛ yen a yira sa k'a fɔ ko Bugura ale marabolo kɔnɔna na Bafulabe min ye ko in kɔni balala ka cun o don ko fɔnkɔɲɔgɔnkɔ belebele dugukolo in nɔfɛ Buguturukaw olu ka dugu kɔnɔna na a yira sa k'a fɔ min ye waleya in ye dugukoloko kɔrɔ kɔni don a nana ye k'a fɔ minɛn caman kɔni tiɲɛna maa caman jogera fɔnkɔɲɔgɔnkɔ in senfɛ plainte o yɛrɛ dara ka ban dugudenw fɛ wa u y'a yira fana k'a fɔ ko maa minnu bɛ sa n'olu kɔni ye nin ko ninnu kɛ k'u yɛrɛ b'a fɛ sa u ka bɔ dugu yɛrɛ kɔnɔ pewu sabula balawu dugudenw ko olu tɛ o fɛ Kayikaw fɛ Sangaw fɛ yen président tɔgɔla kupu n'o ye général d'armée Asimi ye tako 2nan o baaraw olu nun donna durati kɛnɛ min n'o tɔgɔ dalen don Marcel Dako la Marcel Dako ale tun ye senfa firifiri maa ba ye san kɔnɔna na a y'i cɛsiri san n'a Tɛnkundugu n'a Bolomadadugu min ye boli ni senfa firifiri ni a tɔw bɛɛ lajɛlen k'o sinsin san kɔnɔna na kosɛbɛ o de la min ye san durati tɛnɛ a tɔgɔ dalen don ale la
ndulati train sale kono nan denendo kupu in kurbo karli bara bela jilen kara no general darme asimiye kupu ere ko in kana ka sa den fa ya taleno ka di mamma o yo gouverneur ye colonel major Ousmane Sangare ale kerefa sa mam yere kupu da no mo Traoré dadu ye ale tumei déjà no douane konna na o ye ale ye bibi na ni douane bulu farambe kay sangaw fe kena ga fana mi gouverneur ga kay fu seru baga yogo fana tumei préfet kata se maire ma ale ni kalanso nyema oni dugu cigu ni dugu denw bela jile benana kaneka ni so jayira an yɛrɛ ka cɛbɔ no o ye Abdou Aba Touré centre directeur ale fana tun bɛ kɛnɛ kan a ye maa minnu kumakan ta sa o ye Christine Dambele ale a y'ale kumakan ta Tibu Traoré no o ye kupu daba o kɔrɔkɛ ye min ye kupu da Isa Kone ni ale y'u ka jeunesse o fana maa ye ninnu bɛɛ lajɛlen an ka jɛ k'u kumakanw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Madame Kane Christine Dambele, directrice régionale de la jeunesse et des sports. Ni ɲininkali diyara an ye. An ka nin coupe ye an ka sankaden dɔ ka laɲini ye. Ale bɛ nin y'a siɲɛ filanan ye. A bɛ an dɛmɛ ka musaka di ka ɲɛmɔgɔya di région kuntigi ma n'o ye gouverneur ye o ka kɛ appareil. A bɛ san cercle 7 bɛ concerné. O ni an bɛ tila ka équipe wɛrɛ don a la min ye an ka finitigilakaw ka équipe ye. Donc avec compétition be organiser équipe 8 ni ɲɔgɔn cɛ. Donc bi kɔni ye akurumu kari ballontan fɔlɔ bɛ 100 dugu équipe n'an b'a fɔ ma l'équipe civile de 100 opposé à l'équipe de Tomia. Cercle 7 bɛ concerné bɛ a compétition in na. An bɛ akurumu karili kɛnɛ kan bi. An ka wele sera bɛɛ ma kɔsa fɛ de hakilila sɔsɔ kɛra Tomiyankaw ta la ka sababu kɛ fɛnmisɛnnin caman ye. O ma bali an kɔni équipe dɔ sɔrɔ min nana ka na compétition ni kɛ. Ni compétition in bɛ na an dɛmɛ parce que jamana ɲɛmɔgɔ kɛlen bɛ ka compétition belebeleba fila tɔgɔda boloda n'o ye biennale sportive ye. O biennale sportive na football b'a la discipline 5 de bɛ na k'a la. Donc an bɛ ka ni compétition min kɛ football la yan nɔ ni compétition bɛ na an dɛmɛ ka se ka an ka cɛdenw minnu bɛna ballon ta ka ɲɛ ka se ka labɛn kɛ ka ɲɛ ka taa Bamakɔ o la. Donc ni biennale sportive ni banna dɔrɔn super coupe Assimi Goïta o fana bɛ kɛ à la suite o bɛɛ bɛ mois d'août kɔnɔna na dɔ in bɛ ban dɔrɔn dɔ in bɛ daminɛ. Donc an ka ni compétition bɛna se ka to an ka se ka latɔmani kɛ an ka ballontannaw na ka bɔ cercle bɛɛ la parce que an mako bɛ équipe régionale de la ka taa o yɛrɛ de y'a to ni compétition ye a kɛra a na wagati ɲɛna an ka se ka bɛɛ sɔrɔ parce que bɛɛ bɛ na k'a la. Ne Agibou Traoré u b'a fɔ ma Tibu ne Madu Traoré kɔrɔkɛ min ye donateur ye kuma fɔlen don a yɛrɛ ka min fɔ ka hali ka kɔrɔ a y'a jira k'a fɔ nin kɔni a y'a da jamanatigi tɔ la parce que a yɛrɛ fɛ jamanatigi n'a ka kan jamanatigi n'a ka kan a cɛ ka ɲi ale fana k'a ye a faso la k'a fɔ a fasodenw bɛ ka jamanatigi tɔgɔra ko de ta u sɛbɛ la a ko n'a ma dɛsɛ kɔni ale kɔni bɛ na fo waati min fo ala mana waati min jira an na donc ne yɛrɛ fana ye min kɔlɔsi bi n y'a ye k'a fɔ yankaw fana y'a minɛ n'u bolo u sɛbɛ bɛɛ parce que k'a daminɛ gouverneur la ka na direction régionale la bɛɛ wulila k'u jɔ k'u cɛsiri pour que ko nin bɛ se ka kɛnɛ sɔrɔ cogo min a ko a teliya n'a cun bɛɛ a kɛra kɛcogo la ne kɔni ma defo y'a la directrice yɛrɛ bɔra ka min fana fɔ sisan o y'a jira k'a fɔ a bɛnna sen ma sabu a bɛna ɲini ka kɛ waati min n'u kan ka sélection kɛ ka taa cɛbɔ wɛrɛw la donc a bɛna kɛ sababu ye k'o fana cogoya dilan u bolo donc ne kɔni vraiment foyi tɛ ne bolo nisɔndiya kɔ tant que an kɔni ma dɛsɛ jamanatigi tɔgɔla kɔni an kɔni an b'a la fo waati ala mana waati min jira an na ouais ne ye ballon tan ka tɛmɛ n ye min ye bi vraiment a ye ka nisɔndiya parce que ka kɔrɔ ni ballon tan ninnu bɛ kɛ i b'a sɔrɔ duguba kɔnɔ mɔgɔw bi dafɛlaw kɛ cogo min na n y'a ye bi o tɛ u bɛ ɲɔgɔn na de depuis ballon tan daminɛ fo an filɛ nin yɔrɔ min na bɛɛ bɛ k'i yɛrɛ ɲini donc vraiment o ye ka n yɛrɛ nisɔndiya kosɛbɛ bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ ballon tan la bi parce que bolo y'anw fana ka laɲini an kɔni an bɛ a dabɔ bɛɛ de ka participation kama dɔ ka dɔ kɛ carton ye o t'anw kɔni sago ye mais toujours que le meilleur gagne mɔgɔ kelen tɛ se ka jamana jɔ mɔgɔ kelen tɛ se ka dugu jɔ an b'a kɛ a ka kɛ misali ye fana yan ka den wɛrɛw k'a ye ka nɛgɛ fɛ k'a kɛ n'a kɛyɔrɔ cayara a nafa bɛ bonya donc vraiment b'a ɲini ala ka sababuya nɔgɔya mɔgɔ caman ye min bɛ se ka nin ɲɔgɔnna kɛ. ne nisɔndiyalen bɛ kɛnɛ kan yan bi ɲamakalaw tɔgɔ la le recotrade o de kosɔn an ka dugulamɔgɔw sangaden min fan o fan an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen ka tila k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka président ba k'a ni cɛsiri
min yɛrɛ ye an ka dadu ye sangaw ka dadu k'a ni ce k'a ni faso jɔ sangaden bɛɛ fɛn fɛn ŋaniya bɛ fɛn fɛn kɔnɔ an b'a ɲini ala fɛ ala k'u a ŋaniya ɲuman don a bɛɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka san ma gɛn hali ni kukuko in tɛ u ka ko wɛrɛw kɛ ka fara dadu ta in kan an laɲini y'o ye sansigi la pour que san ka taa ɲɛ ni san jɛra ka tɛmɛ mali bɛɛ kan o de ka di anw ye sabu ala ye san k'anw garijɛgɛ ye ni mali fana jɛra ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan o ka di anw ye parce que ala ye mali de kɛ anw garijɛgɛ ye wa an bɛ mali ko de la an b'a deli ala fɛ ala k'a tɔ hɛrɛ ala k'a jira an na ɲɛmɔgɔ aw ni ce aw ni baraji ne tun bɛ ne fɛ an ka ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la n'o ye écouteurs ɲɛmɔgɔ ye Mami Kuyate o tɔgɔ la ani an ka équipe tɔgɔ la hakɛto b'a kan. Fala ye sangaw an b'o fo k'u waleɲuman dɔn sabula min ye kupu in ye nin y'a daminɛlen tako filanan in an bɛ dugawu kɛ sa u ka se ka joueur ɲɛnamaw sɔrɔ min bɛ se ka na san jeniyɔrɔ fɛ sabula équipe 8 o de bɛ ko in na i n'a fɔ Aba Ture ye a ci an ma cogo min na an bɛ dugawu kɛ sa an ka se ka équipe ɲɛnama sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ n'an bɔra ale la marabolo kɔnɔna na Fala ye donbolo kɛra maaw ye maa 115 minnu bɔra ka bololabaara kalan kɛ sisan ANP ale ka yamaruya kɔnɔna na ko in kurumukale hukumu kɔnɔna na sa minisiri 2 n'o ye Mamu Dafe seko ni dɔnko minisiri ale ni baaradege minisiri Fala ye n'o ye Umu Sali Seki ye olu taara kɛnɛ kan donbolo ninnu sa u y'u di kɛrɛnkɛrɛnnenya bololabaarakɛlaw ka jɛkulu ma fɛ n'a fɔ ma ko APCM ale de ye nin baara in sigi sen kan o ni ANP baara in ye tali kɛ mun na sa o ye ka maaw kalan min ye a tɔgɔ ye di pano ko o sigili la sen kan dɔw fana bɛ ka dɔ fara olu ka dɔnniya kan u ka baara kɛcogo la u bɛ se ka u yɛrɛ ta cogo min na ka se ka baara kɛ u yɛrɛ ye Umu Sali Seki y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔni ɲɛna kosɛbɛ min ye minɛn minnu yɛrɛ dira kalan in kɔfɛ o de b'a to sa maaw bɛ se ka u yɛrɛ bolola minɛ u yɛrɛ ye n'i ye maa kalan a ye dɔ dɔn Fala ye ka tila ka minɛn d'a ma ka taa sigi a k'a jija a yɛrɛ ye k'o ka ɲi Mamu Dafe fana y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɛnɛ min sigilen filɛ nin ye ale ka waso kɛnɛ ye nin ye kosɛbɛ nka min ye Umu Sali Seki ye ko a b'a fɔ sabula kuma caman bolola baarakɛlaw ni waati laban in na n'a y'u kalan a bɛ minɛn fana d'u ma ANP ko k'o fo jamana ɲɛmaaw ko ka olu fana fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre ale ni jamanakuntigi olu ka miiriya ɲuman kɔnɔna de la ko baara ninnu sera ka kɛ Fala ye n'an bɔra yen an bɛ taa ɲɔnɔ bi an bɛna kuma maa min kan o ye muso ye ni ale ka somayɛlɛmali san 52 o kɛra kunna siniko maa min don a tɔgɔ ye Tara Buwarɛ Sorofe kɔnɔ ale kɔni bibi na a tɛ diɲɛ na Fala ye Segu mara kɔni kɔnɔna na maa min ma Tara Buwarɛ tɔgɔ mɛn Fala ye o ka dɔgɔ seko ni dɔnko ɲɔgɔn dan fɛn fɛn tun bɛ k'an ka jamana kɔnɔ semaine locale fara semaine nationale fara fɛn jɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan jamana jɛrɛbaw ni jamanakuntigi kunbɛw bɛɛ lajɛlen Tara Buwarɛ a n'a kan duman tun bɛ taa ye Molobali Tarawele ala ka hinɛ o fana na Bawa Koyita ka taa se Madu Jabate ma min ye bɔrɔngɔni ye ɲɔnɔnkaw fɛ yen ale y'a to ninnu bɛɛ lajɛlen sera ka lakodɔn Fala ye nka min ye Tara Buwarɛ ye danfara min yera ale ni tɔw cɛ sa bamanan dɔnkili dako ɲuman kala kɔnɔna ye ale y'o baaraw kɛ Tara Buwarɛ a yɛrɛ bangena min ye san 1935 san Molodo bamanankaw fɛ yen min ye arrondissement central kundo Tara Buwarɛ ale ye zama o den ye ani Sorofe Tangara den ninnu kɔni ye bamananw yɛrɛ ye koyi Fala ye ni bamanan fɔra ni Tangara ma fɔ wuli k'i kɔ don han Tangara ni Buwarɛ bamanan ma tɛmɛ olu kan koyi Fala ye o la min ye Tara ye a yɛrɛ bangeli kɛ koyi Fala ye den 2 b'a bolo kelen o bɛ balo la bi n'o ye Abu ye Jojo o kɔni o tɛ yen tuguni Molodo bamanankaw olu fɛ yen Tara Buwarɛ Sorofe kɔnɔ a yɛrɛ a somayɛlɛmana juin kalo tile 3 san 1974 a kɛra ɲɔnɔ musojigiso kɔnɔna na Fala ye a tora muso kɛlɛ de la sabula a kun bɛ taa la yaasa a bɛ se ka bangeli kɛ cogo min na ale tora o ko de senfɛ a ka fatuli kibaruya fɔlen Segu Mali bɛɛ lajɛlen maaw taara sabula maa min don a kun dɔnna ni dɔnkili min ye kosɛbɛ o ye Sanu Nɛgɛni ye Sanu Nɛgɛni hali bi n'a gamu gosira Fala ye a bɛ maaw miiri janya min ye Molobali ye ka taa se Boubacar ninnu ma ninnu bɛɛ lajɛlen y'a dɔn k'a fɔ ko min ye Tara Buwarɛ ye a sanga ɲɔgɔn ka dɔn a Fala ye maa min bɛ dɔnkili da k'a sɔrɔ hali ni fɔlifɛn d'a kɔrɔ a lamɛnli ka di k'o ye Tara Buwarɛ ye nka jɔnni y'a to ni Tara Buwarɛ dɔnna Fala ye
o kɛra mɛ kalo tile 19 san 1996 ani 66 san Boubacar Traoré ni ale ye kumakan tala ye Radio Mali la bibina ale denkɛ n'o ye bebe o de bɛ tɔpetɔli ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan Boubacar Traoré ale de taara ɲininiw kɛ sa ko togodala dɔnkiliw ɲinini ko Radio Mali ka se ka na o bila sen na ani Tara Buhari bɛnna fala a ye Tara Buhari min kɛ a ko a ka chauffeur kɛ ma k'an ka segin so ko baara banna dɔnkili 4 u y'o ta min ye dɔnkili 4 minnu tara sa ko ko hali ni Tara Buhari ma mbɔlɔn k'a la tuguni ka fɔlifɛn wɛrɛw fara k'a kan dɔrɔn ko o bɛ olu bɔ nka o bɛ n'a ta u y'a to yen a ka se ka nin baara ninnu kɛ Tara Buhari bɛ fatu tuma min na sa Radio Mali sera k'a ka dɔnkili 4 minnu ta fala ye o fɔlɔ o ye sanu nɛgɛnin ye bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn o talibe min kan o ye masakɛw ka ko ye ani maanifinya kɛcogo tonzoni a y'o fana da a ye n dɛmɛ o ye cikɛlaw olu majamu ye min ye saya ma ɲi bɛɛ lajɛlen bɛ o kɔrɔ dɔ fala ye Tara Buhari dɔɔni tɛgɛrɛ nisɔndiya don o don bibi na an ka dɔnkilidalaba caman Umu Sangarew Amu Koyitaw ani maa wɛrɛw fala ye u bɛ misali ta Tara Buhari ale ka dɔnkili kan ka se ka a yira maaw la k'a dɔn k'a fɔ ko min ye Mali kɔnɔna fala ye dɔw fana y'u seko kɛ ɲɔnɔ yɛrɛ kɔnɔna ni ɲɔnɔ dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna fala ye bi musojigiso ani musow ka baarakɛso o kelen tɔgɔ dalen don Tara Buhari la jardin d'enfant dɔw fana tɔgɔ dalen don a la min ye musow ka kalalikɛyɔrɔ olu fana tɔgɔ dalen don a la ɲɛnajɛ so dɔw fana tɔgɔ dalen don a la bi yaasa ka se ka k'a ma waleɲuman dɔn ye muso minnu fana bɛ yen ni olu faralen don ɲɔgɔn kan sa n'an b'a fɔ ma ko centre multifonctionnel fala ye o centre kɔnɔna sa fɛn caman ni kalan bɛ kɛ ka fɔ musow de kɛlen don k'o sigi o fana tɔgɔ dalen don Tara Buhari la bi na min ye Tara Buhari maa caman ma ɲinɛ a kɔ sabula denmisɛnnin caman bɛ yen olu bɛ misali ta kan ka se ka a dɔn u ka dugutigi yɛrɛ n'o o ye Seku Buhari ale bɛ Molodo kɔnɔna sa ko min ye Tara Buhari olu bɛ se ka waso n'a ye bi u bɛ waso n'a ye sini sabula a sababuya la u ka dugu dɔnna u ka marabolo dɔnna u ka kabila dɔnna wa min ye bibi na Molodo a dɔnkiliw n'i y'a dɔw da dɔrɔn i b'a fɔ ko nin ye Tara Buhari ka dugu dɔnkili fala ye o de la an terikɛ Mamu Dafe fala ye nka an b'a fɔ a ɲɛna culture tɛ taa fiyewu n'i tɛ fɛn yira maaw la u bɛ min ye san min sigira ko culture fala ye ɲɔgɔlɔn ma bɔ min bɛ se ka malidenw yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko nin ye ɲɔgɔlɔn dumanba ye fɔli ma kɛ dɔn ma yira an na san yɛrɛ taara ka da seko ni dɔnko tigilamaw tɔgɔ la fala ye n bɛna damadɔni tɔgɔ d'i ma bi olu tun kan ka kɛ tasibila tun kan ka kɛ olu ye Jeliba Sisoko ko ni Kumare karamɔgɔ ɲan ka bɔ Segu Burama Sako min ye ensemble instrumental sigi Madu Baja min ye ballet sigi sen kan Balamusa Keita Sori Ibrahim Keita Bomba Usman Kuyate Jalima Kɛlɛmɔnzɔn Jabate Siramori Jabate Jamusa Sumano Jeli Musa Jabate ka bɔ Kayi Jeli Musa ka bɔ Kita Jeli Magan Sisoko ka bɔ Kayi Ba Tungara Kase Madi Ibrahima Sogonda n'u b'a wele ko Meruba Ali Farka Ture ale ni narakaw ka bondeli Tijani Bondeli fala ye nin cɛkɔrɔba in tun bɛ gɔni bila a bɛ fɔ a yɛrɛ ma Dede Kuyate Jelibaba Sisoko Kela Bala Kalasa Bagi Tiani Kone Amadou Ba Segu Zege Bamba Dramani Zie Jeli Seni Sangare Dawuda Damele Sambaru an bɛ dan ninnu ma fala ye an ka minisiri tun kan ka yira maaw la salo ko ninnu ye dɔ kɛ o ka fara min ye ensemble instrumental tun kan ka fɔliw kɛ min bɛ malidenw hakili to san yɛrɛ kɔnɔna fala ye an terikɛ don dɛ mais min ma ɲɛ an k'o fɔ a fana ɲɛna culture tɛ se ka kɛ papier di ni fɛn in dɔrɔn ye quoi f'a ka kɛ fɛn ye fɛn min n'a banna mɔgɔ b'a fɔ nin san in kɔnɔna nin kɛra an ye nin ye nin sera ka sigi sen kan majɛ yira a la parce que mɔgɔw kun sigilen don ka mun kɔnɔ culture théorique de bɛ ka kɛ nka culture pratique o dɔgɔyara la kosɛbɛ quoi donc sɔgɔmada in na anw b'a fɛ tasibila tun ka kɛ ni mɔgɔ ninnu dɔw ye fala ye u y'a kɛ jamana ye ninnu don la ne taara Kasemadi o y'a sɔrɔ n bɛ baara kɛ Sauti Aidara ka journal dɔ tun b'a fɔ ma ko Bamako Hebdo ne taara Kasemadi interview an tilalen pewu ne y'a ɲininka n ko fɛn jumɛn y'a nisɔndiya ka se jumɛn ko ale tun t'a dɔn yɛrɛ ko wari yɛrɛ bɛ sɔrɔ dɔnkilida la yɛrɛ ne ye Kasemadi interview fala ye 2009 a ko k'ale tun t'a dɔn ko wari yɛrɛ bɛ sɔrɔ dɔnkilida la mais i b'a kalama ko Kasemadi nominena Grammy la Ali Farka ni Tumaniya a papier tun b'a bolo a y'a bɔ k'a yira ne na mais ale tun t'a dɔn yɛrɛ ko wari bɛ sɔrɔ a la
Afel Bokum, Ali Farga nunu, Ama Sangareu, Baru Bleni nunu, unu sukuntaro ko ibi tega no falai. Faso ka ke faso yi. Karamɔgɔ ɲando no la ngo seuka ka ma ka segi segu kumentena na nyuno. Ko ni dongli ta bulu ka segi. Ko pasuru na na abse dongli dlandi la. O la nyeleninda. Abe mɔgɔ na ko nyelenin be nyelenin teu. Nyeleni e karamɔgɔ nyanga fen kerelendi. Fala lo ku segu no dongo tigla mawi. Inyebe jawla. Malik Jaw fa directeur régional yake. Ale ka wati segu ye fɛn minnu kɛ parce que olu tun bolo n b'a kɛ n faso ye quoi artiste yɛrɛ kun ka baara ye min fiyana sa Jaliman filɛ nin ye mɔgɔ caman tɛ Jaliman dɔn mɔgɔ caman tɛ Ibrahim Sori Bɔnba dɔn Kɛlɛmɔnsɔn Jabate ninnu u b'u tɔgɔ mɛn mais u t'a dɔn quoi Mari Bajan tɔgɔ bɛ fɔ bi mɔgɔ t'a dɔn min don yɛrɛ Burama Sako ninnu tɔgɔ bɛ fɔ bi mɔgɔ t'a dɔn Ba Tunkaraw mɔgɔ t'a dɔn yɛrɛ min kɛ yɛrɛ fanga segi o de ma ni ma kɔrɔlen dɔn fala ye kura tɛ foyi ɲɛ i ye sɔgɔmada n'an b'a fɛ ka nin fɔ pour que an ka ɲɛmaw k'a faamuya an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na min ye kɔkan kibaruyaw olu la. Bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliyanw aw bɛ Kɔkan kibaruyaw an b'o daminɛ na an yɛrɛ ye fala yi Américains ka baarakɛyɔrɔba min bɛ n'a bɛ fɔ o ma ko administration américaine olu ka jɛrɛ dɔ kɛra sa cɛncɛn fo ka jamanaw ka fala yi a na kɛ miiriya bɛ olu bolo ka ɲɛsin anw ka jamana ma usine k'u bɛna na gosili baaraw kɛ baara in a kɔni dalen don fɔlɔ hakilijagabɔ hun kan bi na a lawaleyali a n'a cimɛli o bɛna se ka kɛ wa ɲininkali to min bɛ sabula min ye Mali ye ale ni Irisilakaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bi na Américains dun ko usine a ka di olu ye u k'a ɲɛ yira Pentagon kɔni ye hakilijagabɔ k'a ko kan ka fɛɛrɛw sigi sen kan k'a labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ nka k'a fɔ k'a papier sigira sen kan k'u bɛna n'a lawaleya sini o ma kɛ fɔlɔ nka hakilijagabɔw kɔni kɛra ka ɲɔgɔnyew kɛra a ko kan yaasa Amérique ale ka se ka na usine gosili kɛ anw ka jamana kɔnɔna na yan sɔrɔko ta na sira fɛ sa UEMOA maaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma san 2027 fala yi ko min ye CFA ye k'ale ko bɛna na jɔ han o la sa BCEAO ale ni UEMOA jɛkulu fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan sa u bɛ se ka nin baara ninnu sigi sen kan cogo min na k'u kan ka o jateminɛ o waati kelen ninnu a yira k'a fɔ nin waati na min ye BCEAO yɛrɛ ye a ka sɔrɔw bɛ ka yɛlɛ kɛmɛ sara la min ye 6 buruburu 7 ye a bɛ ka o sɔrɔ wa min ye UEMOA fana kɔnɔna na bi fala yi jamana minnu bɛ yen n'olu kɔni ka bɛ se ka ko kɛ u yɛrɛ ye o jamanaw ko olu fana dɔ bɛ ka fara olu kan n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ saba fɔlɔ min tun bɛ fɔ Côte d'Ivoire Sénégal Mali Burkina nana ka n'i tengo olu la bi fala yi sɔrɔko ta na sira fɛ ani sɔrɔ maracogo ɲuman ta na sira fɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ta na sira la Tinisikaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kurantigɛba de bɛ Tunisie bi funteni fana nalen don far'o kan funteni kisɛ bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ fo 49 na o bɛ k'a to bi min ye u ka kuran kɔni tɛ ka se ka basigi kosɛbɛ wa min ye kurantigɛ cayalen don Tinisikaw fɛ yen RDC Congo olu bɛ banako in na hali bi diɲɛ seleke naani tɔnba mɔgɔ minnu bɛ yen sa n'u maaw b'u sigiyɔrɔ bila olu y'a yira sa ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan san 3 in kɔnɔna na yaasa nin ko in dɛmɛ bɛ se ka ta ka don cogo min na bana kunbɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen banamisɛnw bɛɛ lajɛlen kunbɛnli hukumu kɔnɔna na yaasa farafinna jamana bɛ se ka kisi cogo min na Zambikaw olu ni Malawikaw
olu y'a yira sa ko bɛna n'o bolo di ɲɔgɔn ma ka kuranko sinsin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ dollar wari miliyari 34 u bɛna o de ta banque mondiale fɛ yaasa cogoya min na kuranko bɛ se ka sinsin u bɛ bɔ degun ninnu kɔnɔna na cogo min na u ka sugubulonw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ kelen ye min ye Espagne kaw fɛ ye a yira sa k'a fɔ ko min ye tasuma kɔni bɛ ka caya ye don o don Espagne ale ni Italie ni Faransi ninnu bɛɛ lajɛlen funteni barika bonya kojugu bɛ ka to kungo kolon kɔni bɛ ka mɛnɛ don o don fɛɛrɛ de bɛ ka ɲini sa maa minnu bɛ kungo ninnu kɔnɔna na olu bɛ se ka labɔ cogo min Asie jamana fana na sa min ye Asie ale ka jɛrɛ min kan ka kɛ maninkaw fɛ sa irisiw ni américains olu kɔni jɛra ka kuma ɲɔgɔnya kɛ kuma ɲɔgɔnya bɛ tali kɛ Ukraine ko ka kosɛbɛ bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na ani fɛɛrɛ bɛ se ka sigi sen kan yanni ɲɔgɔnye in ka sigi sen kan o waati kelen fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ barika bonyalen don kosɛbɛ kwajibilenma ale fanfɛla la pétrole tala minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ n'o yɔrɔ ye sa ka taa Asie yan fan fɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko f'u ka sira yɛlɛma sabula gosili min bɛ ka kɛ bi fɛn tɛ ka bɔ fɛn na bateau caman bɛ yen ale ni tajita bateau caman degun bɛ ka se olu ma Asie jamana kɔnɔna na Asie kɛɲɛkɛɲɛ fan fɛ min ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɔni bɛ ka tiɲɛni don olu kun kosɛbɛ ji tɛ ka jɔ fiyewu yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka tiɲɛ Inde yɛrɛ ta kɔni kɛlen don dugukolo yɛrɛ ye ale ni Sinikaw olu fɛ yen o degun barika bonyanen don kosɛbɛ ni waati laban in na fala ye n'an bɔr'o la n y'a f'i ɲɛna cogo min na sa Barça supporters u ko an ma ko an ko kunu o min ye Lamine Yamal dɔgɔkɛ k'a bolo ma maga ko la k'a magar'a la u ye jaw ci o jaw olu de filɛ nin ye nin kɔni fala ye petini laban n'a ma kɛ bɔlɔntana ye bolokuru b'a kɔ kari o e bɛ tigɛ k'i ta kɛ kubu dumanw minɛ a bɛ k'i leuru bɔ jɔn na ta CR7 ya kɔni ma k'i leuru bɔ CR7 kɔni na CR7 kɔrɔla ka ban o a yɛrɛ k'i jija dɔrɔn donc min ye Barça supporters ye an b'u fɔ Jalo ale min ye ja caman an b'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn an man ka ko kun cɛ ni min ye bi o man di fala ye min ye Bamoyi Gaba ye Cheikh Bamoyi Gaba ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ diinɛko n'a jɛnɛkaw fɛ yen nin kalo in tile 21 ala y'a ka kalifa minɛ a la Bamakɔ yan diinɛ kanuba b'a dɔn n'o ye silamɛ diinɛ ye kalandenw caman de b'a bolo a ye minnu kalan Mali kɔnɔna na yan bi na sa a nana ye k'a fɔ sa cɛkɔrɔba in fala ye a dɛsɛlen u nana n'a ye banako a bɛ se ka furakɛ cogo min na sa ala y'a ka kalifa minɛ a la jɛnɛ mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa sanga kɔni sigilen don professeur Mamadou Kone ni ale diinɛ ni bateau ministre ye ale ye bataki kɛ a ka bɔlɔlɔ sira fɛ k'a yira sa ko jamana ɲɛmɔgɔ kɔni bɛ dugawu don kɛ fure ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ min ala ko nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmi ala ko nɔgɔya diinɛ silamɛ tɔnw bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na a n'a ka kalandenw min ye maa kofɔlen ye sa a taara ka min to a ka kɛ cɛsiri ni misali ye bɛɛ lajɛlen bolo silamɛ diinɛ sinsinni na diinɛ marabolo ani Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen a ka denbaya fana ka dugawu don kɛ olu fana ye minisiri ale ye nin bila a ka bɔlɔlɔ sira fɛ kununko min ye cɛkɔrɔba in ka soma yɛlɛmalen sa kibaruya tɔ ni janaja don mana fɔ an na o da maaw tulo kan an bɛ dugawu kɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya an kɔ min ala ko nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmi ala ko nɔgɔya sɔgɔmada in na taa k'o jɔya Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ a k'an bɛɛ waati wɛrɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu ko wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.